borogosi. Afrika asladi e chebudani ko chamaine. Sakone ngini ngala be fu. Cheba farasi yani no ibe suko faga meladi e suko mi faga ni ya no faga ibita kiyama. Cheba te se ka se ka faga ni mona bele. Oji me ta don no. Maraka kemi se ka faga ni mona bele. Ay ko bage. Kasurama mari fatale ni do so de. Se ka faga do so da so go da te sula da te nyana mala. Da kuna wuro blengele. Sakoladi wila. Abe chebuye ndalondewo. Kurusi digi batanano. Ana ko manya. Ay borogosi. Namu. Imam Mamadou Sago dinga laji sago me laji tu e do so e ngena mamine. Namu. Tobrio Namu. Imam Fatoumata Sago dinga laji sago ko me soro ma laji tu e do so e ngena mamine. Sega baga do so lu do wale no mi no ko romine ni ko romine. Sega baga do so ni wulade. Dasu. Mbaralaji, mbarankoganyo, anda manalaji, mbarankoganyo, anda manasakolaji, mbarankoganyo. Namu. Sobrio, Namu. ningira dondo elaji, sobonyari, ayabla sunala, sula kunumali. Namu. Kurusendo bagapate doso di maripata bagapate doso, sakolaji doso ede. Ala de sega to sanfɛ bere tɛ marifa tɛ ka mana bɛlɛkɛ ka sɛgɛ bon sɛgɛ binna ladi kɔfɛ jɔn kɛra donso ye wande kamara sɛgɛ kɔfɛ ale de ye sɛgɛ to sanfɛ ka siyɛden yɛrɛ to sɛgɛ bon ka sɛgɛ paro n'a tɛgɛ ye fo sɛgɛ binna waleya fɔ ye dɛ Namu. Akacha. Sege fa dozo. Ne jatugu bɛ se wari bɔ la mais n'u ko don min na k'u bɛ dusuya fana kɔ fana y'a dama ko ye allez vous partager dɛ. Namu. A to n ka donso f'i ye. Namu. Wane ye donso ye wane ye donso ye o ma kɔrɔbɔ dɛ ale de taara kungo kɔnɔ don dɔ a dalen sunɔgɔ la suruku nana jɔ a kunna suruku ma ale dun dɛ ale fana ma suruku. Diɲɛ dani bi cɛ maa tɛ suruku ye k'o lakali. Namu. Mais ale k'o ka ɲi a ye maa jatigi mana fɔ o ka ɲi min i bɛ tugu a kɔ. Namu. A ma nkalon tigɛ sa mais a ni ye bari fɔ ko mɛ. Namu. Aw bɛɛ faga. I ye cɛw ba danbe la wa i ye cɛw ba. I ye cɛw ba kɛwale ɲuman na wa i ye cɛw ba. Ni ko da deli ba de kɛ tuya kɔnɔ. Mo tɛ ladi bɛ cɛw ye. So o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye ladi ye cɛw ba. Faransi ni Mali ba cɛ sago sera cɛw ma. Benugu ni Soro ma cɛ ladi ye cɛw ba. Faransi ni Efi ba yi cɛ sago ladi ye cɛw ba. I ye cɛw ba muso ɲuman sɔrɔ la wa i ye cɛw ba. I ye cɛw ba ladamu cogo la wa i ye cɛw ba. Ni ko da deli ma de tɛ tunya kuma fɔnɔ tɛ ladi bɛ cɛw ye. Mamadou Misira Children, Chate Parlier, Saboladi, Chate, Chate, Sunway,
i ka cɛ ye cɛbakɔrɔ min b'a muso furu n'a muso t'a furu sago bi b'a sago ɲamɛ n'o tɛ ni muso ye cɛ furu i bɛ t'o yɛrɛ sago kɛ dɛ mais sago la de ye dili ka furu ye marakakɛ min sera a yɛrɛ kun na ka s'a muso la ka s'a ka denbaya la ka s'a kabila la sago bi b'a ni yɔrɔ ti la dɛ marakakɛ min b'a kun wuli ka taama n'o tɛ marakakɛ b'i ɲɔgɔn na caman na o kun surulennen don o tɛ se ka taama dɛ o den y'a fɔ a ma se ka parikuru de ye i ye den ye kɛwale jugu fɛn o fɛn na i b'a sɛgɛsɛgɛ ne kale b'a ala la n'a tɛ fa kunda a bɛ ba kunda sago la de e kɛra i ba ye i kɛra i ba ye ladamu tɛ kalan tile kelen mɔgɔ tɛ mara tile kelen mɔgɔ bɛ mara de depuis fitinin kɔrɔ b'a mɔyɔrɔ fɛ de da dɛ bamananw ko ten ko kɔrɔ b'a mɔyɔrɔ fɛ de da den ye min y'a fa ka so a bɛ bɔ n'o de ye kɛnɛma tile kelen tɛ i ye wulu min ku jagalen sɔrɔ n'i ko k'i b'o ku tile i tɛ se k'o ku tile marakakɛ min bɛ yen nɔ ni cogo jugu t'a la n'a ladamulen don a ko mun ni dili ta k'ale bila mara kɔnɔ fana dɛ o y'a sɔrɔ ne fana ni mara kɔnɔ Fatumata t'a dun y'a bolo dɛ bulamuso min wolola ne la bulamuso min ko k'ale tɛ kuma dɛ k'ale ka kuma b'a ni seli bolo cɛ